Oui, c'est ma deuxième fois ici, parce que l'an dernier, il n'y en a pas eu, mais il y a 2 ans, il y en a eu. Hein. Donc, je suis venu avec ma femme et on a trouvé ça une expérience magnifique, parce qu'avant ça, on n'avait jamais vu une telle chose. Et on a pris plaisir, on est venu avec des amis, on a mangé, on était dans la convivialité. Et j'ai trouvé que c'était fantastique. Mais au fait, je viens de parler avec les guides et ils viennent de m'expliquer les conditions, les poids, les caractéristiques même du chameau qu'ils ne connaissaient pas avant. Et bon, du coup, ça devient, on mange, mais ça devient aussi une sortie culturelle parce qu'on apprend aussi sur des choses qu'on ne connaît pas. Ok, merci, c'est gentil. Avec plaisir. Festival TV Keneka. Comme il y a 7e édition. Ça on sent ni ala ka jɛ an kɔni bɛ y'a kɛnɛ kan. Donc mina an fila kɛnɛ kan ni donc an y'an ka baara kuraw. Donc an ka baara kura dɔ ye min ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ bi o ye ɲɔgɔnna sogo ye. Parce que sogo min don ale ka di mɔgɔw ye donc sogo min don barika de b'a la. Et puis a bɛ adamaden furakɛ de. Donc n'i y'a ye mɔgɔw bɛ girin a kan fɛn gansan tɛ. Ya donc o de y'a to mɔgɔw bɛ girin a kan. Bon ɲinan baara kura caman b'an bolo yan nɔ. An nana ni sagaw ye, saga kulolenw ye, ani an nana ni misi ye, an misi dura kulolenw. Bon ɲinan fɛn caman b'a la, an kan ka na ni Autriche ye, komi ouverture yɛrɛ ye sini ye. Autriche kan ka na an bolo ni Ala sɔnna ani banba. Bon olu de y'an ka ɲinan baara kuraw ye quoi. Voilà, salamu aleykum. Bama faga bama sugu bɛ yan ɲɔgɔmɛ sugu bɛ yan sogo sugu min mago b'a la dibiteri titanike yɛrɛ jaba a b'a ka ko ye mɔgɔw dabali ban hali minisiri nani ɲɛ da sogoko la yan minisiri des sports a ye ɲininkali kɛ bama bɛ san cogo di bama bɛ sɔrɔ cogo di a y'olu bɛɛ la ɲininkali kɛ ko sogo ninnu a ka ɲi a bɛ se ka maa a b'i ŋunanfan o tuma mun ye trophée caman ye a b'a ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ baara mun kɔnɔna la nin ye nin dibi festival dibi
ɲinaya san 10 de ye jamana in kɔnɔ yan nka san 7 de a ɲɛnamayara nka san 7 kɔnɔna la Aba y'a jonjo caman ta a trophées b'a bolo a diplômes b'a bolo a médailles b'a bolo ɲinan ta Aba ko ka wele bila fasodenw bɛɛ lajɛlen ma wasa kɔnɔ jigiya kɔnɔna la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko la denmisɛnw filɛ nin bɛɛ nalen bɛ sogoko la ko bɛ cogo di c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon merci ambiance de bɛ sen na c'est bon c'est très bon merci bon venez n balimaw ɲɛnajɛ suguya bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan animateurs bɛ yan journalistes bɛ yan bɛɛ lajɛlen de bɛ Aba ka yɔrɔ la Aba ka mɔgɔw kɔni u ye kurubɔnkali fɔlɔ kɔni u y'o bolo da bi dibiteri sisan sogo bɛ yan ɲɔgɔn mɛ sogo bɛ yan sogo tɔw bɛ yan nalen bɛ ni qualité caman ɲinan t'a la san tɔw la ale de y'a jɔnjɔnw ta an b'a fɛ ka dakurunya damadɔ sɔrɔ a bolo k'o kɛ somɔgɔ sa ye Aba i ni ɲantuma nba tɔɔrɔ sa alhamdulillah nba ok n b'aw bɛɛ lajɛlen fo ne de ye Aba Kulubali dibiteri Titanic festival dibi n'i ko festival dibi dɔrɔn o ye anw ka baara de ye donc n'i ye nin baara in fɔ yɔrɔ o yɔrɔ an fari bɛ foni donc an fari fonnen de bɛ k'a kɛ bi donc a daminɛna le 15 donc bi yɛrɛ de ye ouverture ye sini yɛrɛ de an bɛna an bila an waragolo la ka kabako kɛ kɛnɛ kan inshallah awɔ Aba an y'a ye k'a fɔ i nana ni banba ye i nana ni ɲɔgɔmɛ ye mɔgɔw dabali bɛ ka ban don o don i bɛ ko kuraw kɛ an b'a fɛ o hakilina bɔra yɔrɔ jumɛn na ɲinan ta bon alhamdulillah n'i bɛ baara la don o don i b'a ɲini k'a ɲɛdɔn donc ɲinan ta la fɛn caman b'a la an nalen don ni saga ye an nalen don ni naran bajan ninnu ye an nalen don ni misi ye an nalen don ni ɲɔgɔmɛ ye an nalen don ni banba ye ɲinan donc bama b'an ka produit kuraw kɔnɔ ɲinan k'a yira mɔgɔw la dɔrɔn san o san an b'a essayer ka fɛn dɔ de yira mɔgɔw la u ma deli ka fɛn mun ye festival kɛnɛ kan donc a bɛɛ pour que ka festival ɲɛnamaya ka sankɔrɔta ka bɔ dibi la
donc o de la an bɛ en profiter ka festival yɛrɛ ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Aminata Bokum ye donc ale mun ye hakilina sɔrɔ ka nin ko in bɛɛ bila sen kan donc an b'a foli bɛ kɛ ka taa ale ye donc an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan ɲinan fɛn fɛn nana i exposé n'o minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka bɛɛ garisɛgɛ Ala kana mɔgɔ si nimisa a ko la quoi inchallah salamu alaikum wa rahmatullahi Basi tɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a balimakɛ Sori Lezina Amanu nin de ye ɲɔgɔnmɛ ye ka taa se Bama ma aw ɲɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen na a b'a baara la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn ɲɛ b'an na fɛn fɛn tulo b'an na bɛɛ ka na dibiteri Titanic la i kana wasa nɔfɛ i kana jigiya nɔfɛ Bamasogo ye fura ye ɲɔgɔnmɛ sogo ye fura ye a b'a kalikan ye san o san a bɛ ko kura kɛ ale de b'a jɔnjɔn ta nka n b'a dɔn ɲinan ta fana o victoire bɛ sɔn ka d'a ma ɲɔgɔnmɛ sogo